Ne ko bangi bɛ fɔ cogo di an ka kan na de? E b'o fɔ cogo dɔn ya? Jɔn b'a dɔn? Bangi cɛ don o don an bɛ tilen k'a fɔ ko bangi jɔn b'a tɔgɔ dɔn an ka kan na? Kana taa dɛ, an ka foli bɛ an filɛbagaw bɛɛ lajɛlen ye. An b'a fɔ ko i ni sɛnɛ, n b'a fɔ di kɛnɛ kan. Bienvenue sur l'espace, comment dirais-je? Bi an bɛna kumaden min ɲɛfɔ aw ye o de ye bangi ye. Bangi o bɛ wele cogo di an ka kan na? An ye wari ɲɛfɔ ka chèque ɲɛfɔ an ka video tɛmɛnenw na, i bɛ taa olu lajɛ. O la an bɛna o de ɲɛfɔ i ye bi. O la an y'a fɔ ko wari k'o ye arabu kumaden de ye, ko a bɛ fɔ ale de ma an ka kan na ko jɛ wala gɛ. O la o bɛ mara bon min kɔnɔ a bɛ fɔ o de ma ko gɛbon. Olu ka baara bɛnnen don wari ka taga ni ka seginw mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ani a maraliw ni a tilaliw mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ k'u don da la, olu ka baara bɛnnen don o ma. O la gɛko bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛnabɔ bon min kɔnɔ, a marali ni a dɔ tilali ni a laseli mɔgɔw ma, ɲɛbɔ ni ɲɔgɔnmaw ma, a bɛ fɔ o bon de ma ko gɛbon. O la gɛbon wala jɛbon o de ye bangi tɔgɔ ye an ka kan na. Cɛ jɛ bɛ karisa kun dɛ, kan a kelen bɛ bangi saba de la. E dun bi ta tɛmɛnen kɔfɛ kan'a fɔ bilen ko bangi, n'i bɛ taa wari ta a fɔ ko a fa karisa an ka taa jɛbon na ɲɔgɔn fɛ. Bon ni kan tɛ kalan k'a la baara a bɛ sa.